Ça va, Yassine? Ouais, ça va Mira. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen nɔ. Ko ka ɲi. Dɔɔni dɔrɔn. A kɛra fama yɛrɛ. Wala i kɛra tile 2 ye. Ayi tununa dɛ ka bali k'an bila tan. Ee a bɛ kɛ cogo di ko cayara. E e e e ne fɛ yen bi a ka di yan. Ee a ka di dɛ. Ah sigiyɔrɔ bɛ yen. Yassine e b'a dɔn yɛrɛ. Ah. An ka kare kɔnɔ yen. Ne jarabilen bɛ dɔ de la an ka kare kɔnɔ, cɛ dɔ de la an ka kare kɔnɔ. Ah. Ne kun nana i fɛ n'a sɔrɔ i bɛ se k'a kun ɲɛsin ne ma wa? Parce que n ye ko sugu bɛɛ kɛ pour que a ka se ka mɛn a ma se. Ɔ n nana i fɛ o de ko la. Ne b'a dɔn i tɛ dɛsɛ o la o. Tiɲɛ yɛrɛ la. Donc e de jarabilen don a la. Ne de jarabilen don a la. Mais a tɛ ka temps de d'i ma. A ɲɛ tɛ n na yɛrɛ. Han? N'i ko ten problème foyi t'a la. Solution bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la fo saya. Solution bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. O bɛ sɔn ka diya n ye koyi. Ni Ala sɔnna a ma, Ala ni teriya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ solution sɔrɔ a la. Ah, o bɛ sɔn ka diya n ye dɛ walayi. Problème foyi t'a la. N kɔnɔ n bɛna san. Awɔ. Ala. Mira. Ah. Solution bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. O ye tiɲɛ ye dɛ. Mais n bɛna fura min d'i ma sisan, a n'a dikan de don. I y'a faamu? N y'a faamu. Donc n bɛna fɔlɔ min d'i ma, o ye nin ye. O minɛ. I b'i jilaja cogo bɛɛ, nin ka se ka taa a kɔnɔ. Ni nin taara kɔnɔ, i b'i sigi, a bɛ wuli ka n'i sɛgɛrɛ f'i sigiyɔrɔ la. Ah, o bɛ sɔn ka diya ne ye koyi. I y'a faamu wa? N y'a mɛn. Filanan in, o de filɛ nin ye. A minɛ n'i bolo 2 ye. I bɛ nin mun? N'i ye nin mun, i yɛrɛ bɛ tila ka na tiɲɛ tɔ di yan. Ala ni teriya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, nkalon t'a la fiyewu. I yɛrɛ i bɛ n dɔn bi ko tɛ o. E ye min dɔn walayi. Problème foyi t'a la, e ka taa nin essayer dɔrɔn. I taara nin essayer, n'a tɔ kɛla cogo min na, i bɛna. Ee est-ce que ne b'a dɔn dun diyara ne ye. Komi n nakun kun y'o de ye. N bɛ n boli ka taa nin kɛ joona. I y'a mɛn. Problème foyi t'a la. Ne taara. Awɔ. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina. A nin kɔni mun f'i ye. Ouais. Eh, terikɛ. Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? Non, baasi foyi tɛ yen. Cɛ kelen sigilen bɛ yan. Walayi. Kan jumɛn bɛ yen? I ma te k'a la? Eh, walayi, n ma te sigi fɔlɔ. Sinon te nɛgɛba de bɛ ne la. Yɔrɔ kelenna sigi kɔni, te wuli kuraji tɛ mɔgɔ minɛ o la. N kɔnɔ n bɛ denmisɛnnin tila ka denmisɛnnin dɔ lajɛ, o bɛ te dɔ sigi. Yeah. Non, kan jumɛn? Kan foyi tɛ yen nɔ. Kan jumɛn? Non, walayi, baasi foyi tɛ yen, an bɛ Ala tanu. Nin tile filanan an fama. Walayi, i ma ye a bɛ kɛ cogo di? Waati n'a ko de don. I ma ye a? Faamaw bɛ kɛ. I b'a dɔn a tɔgɔ denni, n kun bɛ denni min nɔfɛ a bɛ san 5 bɔ tɛ, hakili b'a la. A tɔgɔ Mira. Ah wa i ka denni surumani min bɛ bɔ yan bila yan. Bien. A bɔra yan nɔ sisan. Ee. Ouais. Ne ma fɔ ko nin bɛ segin ka na ne ma. Mais a cogo min n tɛ se ka fɛn kelen fɔ a la, mais a nana genre a ko dɔ bɛ yen nɔ k'ale de jarabilen don la. Kan'o fɔ yan. Kan'o fɔ ne ɲɛna k'ale jarabilen don la, donc ko ale bɛ ka fɛn bɛɛ ko nɔfɛ k'o tɛ ka sɔn quoi. Donc a nana ma kuma o, a nana n y'a laminɛ dɔrɔn a y'i sigi quoi. Donc a nana don kuma na ka kumaw ɲɛfɔ n ɲɛna, n ko problème foyi t'a la. N ye furaji 2 de ta ka na d'a ma. Kelen kɔni o ye fu de ye, n ka mun k'a kɔnɔ dɛ, o ye fu de, nafa foyi t'o la. Mais kelen tɔ in, n ye n tɔgɔ ni fɛnw de k'o la, k'o d'a ma filanan na, n k'o minɛ n'a tɛgɛ 2 ye. Non, n dalen b'i la sa wala, n b'i dɔn trop. A y'o minɛ n'a tɛgɛ 2 ye. Min f'i ye, i b'a dɔn ko nin ye nin kɛlen nin ta yan. A ye min f'i ye, n'a ye nin mun a yɛrɛ la ka ban dɔrɔn a banna. Solution foyi t'a la. Ayi non, i ka kilisi i delila ka kɛ dɔ la mais. N bɛ mun f'i ye. Non, fɔba tɛ yen. O kelen don quoi. O kelen don, a bɛ. Ne yɛrɛ kibaruya. Batos yan. Voilà, Batos. Ii cɛ, nin tile filanan a bɛ ka n sɛgɛn trop. Ee. Walayi, e yɛrɛ b'a dɔn. A ka wari ko ni fɛn ninnu, a bɛ wari fɛ trop. Ouais, effectivement. Bon, ne dun filɛ nin ye, bon ne tɛ baara jɔlen na bon. An b'an débrouiller 100 200 minɛni ninnu, olu fana ale fana filɛ ka wari hakɛ min fɔ ne yɛrɛ kɔni. Tiɲɛ na o tɛ ne kun. Mais ale fana filɛ nin ye, ni ne ma wari d'a ma fana. A b'a ɲɛ kumu ne kɔrɔ kɛlɛ misɛnnin ni fɛn minnu ma bon o de bɛ ne n'a cɛ sisan. Bɛɛ b'a kalama ninnu ka problème ye wariko de ye. Cɛ u ye wari de kanu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan. Mun ka n ka batɔgɔma yɛrɛ. Ee. Non kabako. Ne ma deli k'a f'i ye wa? U ye wari de kanu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ. I delila k'a fɔ yanni n ka don a nɔ. Aa. Mais fo b'a to yen an bɛna ɲɛnabɔ. Maa ko filɛ nin ye bi n ka cɛ a bɛ gérer o. Cɛ ou bien nanfa wala ka na nin tɛ ye. Yɛɛ don ka lajɛ. Eh petit, nane. Ouais. Ouais, est-ce que i tɛ tɛgɛ in yɛrɛ to yan? Lamɛri kun ye n ci quoi. Ahan. Walayi. Ah problème foyi t'a la n ka cɛ. Ni n ka denni ka ko fɔra n ye quoi. Ah. A bɛ n hakili bɛ traumatisé quoi i ma. Eh cɛ o b'a la dɛ. Cɛ n y'a kanu de dɔrɔn mais n bɛ wari ɲini k'a d'a ma hali ni n b'a sɔn n ka lamɛri. Problème foyi t'a la. N bɛ taa lajɛ ka na. Problème foyi t'a la. N'an y'i bilasira kɛ. Bon est-ce que i t'a bila yan? Ahan. Ouais, c'est ah, bon. D'accord. Merci. Ouais. O kɛlen don. Allô? Allô, ça va? Ça va, Marie. Ouais. Donc, ni mɔgɔ gɛlɛmanba de. E bɛ min? Ne filɛ ka kɔfɛ ta de la. O ye n y'a mɛn. N bɛna sisan. An sɔrɔ sisan sisan o ye. O ye n y'a mɛn. Kamba jumɛn? Ko kɛ. E ko ne kana ka di. Ee walayi ne ko ne kɔrɔkɛ kɛ n ta yan. N bɔra n taara n terikɛ de fɛ yen. N bɔra ka fura dɔ di. Mais e ta bɛ kelen na dɛ. Parce que ninnu filɛ nin ye han. I tɛ jija ka nin ta ka ji la. N'o kɛra dɔrɔn laɲini bɛ A bɛ e ta ye. A ma nɔgɔn ne a kɔni ka di ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ma nɔgɔn ne sirannen don ne y'a k'a kɔnɔ fɛn ka na k'a la. I dun b'a lasegin ne ma. Ee a ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la walayi. Fɛn jugu tɛ sa. Ee ne sirannen don ne kɔrɔkɛ ka di ne ma walayi. A ka di ne yɛrɛ de o de tun ne bɛ ka nin kɛ o. Ee tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn sɛbɛ. Ee walayi a ma nɔgɔn dɛ. Kan'o kɛ n na sa. Walayi a ma nɔgɔn. Foyi t'a la ko tɛ da ka wuli terikɛ de y'a di ne ma. Ee o tɛ ko jɛlen ye. An k'o bɛɛ to yen sisan nin yɛrɛ ye mun ye? Ne ya ko ne ko ko n'i y'o min dɔrɔn k'a bɛna n sɛgɛrɛ fan. Kɔni ka di ne yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ma nɔgɔn ne ka ji min yɛrɛ. Sisan n bɛ 60 000 k'i kun n b'o de bɛ k'i kun i y'a mɛn. Wari ka di ne kɔrɔkɛ ka di ne ye mais ok baasi t'a la jan. An bɛ t'o si kun dilan ye ɲɔgɔn fɛ o tɛ. Sa. Yɔrɔ dɛ. Fɛn jugu tɛ sa i m'a mɛn. Ok i y'a fɔ dɛ. Awɔ fɛn jugu foyi tɛ. A ta k'a la. Oui. Ala ye kɔfɛ. Awɔ. A ka k'a la dɛ. N m'a kalan ne de m'a f'i ye. Mais i fana kan ka debo kɛ yan dɛ. Ee n b'a k'i kun. K'an bɛn o la. Dante Music. Et ma doigt mon phare à distance. Elle était nue amoureuse depuis seule. Elle m'aimait, je l'aimais si fort. Maram, e y'o minɛ da la yan. Ne sigilen bɛ da de la ka kɛnɛmana lajɛ. Maa ma fɔ k'i kana to ka bɔ kɛnɛ ma. An yɛrɛ tɛ la yala de la. Ne t'e tatɔla yala la cogo di? Ne tɛ ka taa yɔrɔ si, ne sigilen de bɛ ka mɔgɔw lajɛ. Mama ko ma ko n'i bɔla est ce que i bɛ k'a faamu wa? Ko n ka cu i kan est ce que i bɛ k'a faamu wa? E bɛ tila ka n jaabi nin jaabi cogo de la. N kɔni b'a dɔn n'i bɔla n b'i sen fila tigɛ a b'i kɔrɔ. An ka t'o la ne kɔni tɛ filɛ n terimusow fɛ yen nɔ. O ma e bɛ taa terimuso fɛ e tɛ se k'a fɔ i terimuso ye u ka na e ka yɔrɔ la e de bɛ don o don e de bɛ cucucu la mɔgɔ ka yɔrɔ la o ye mun ko nasuguya ye e tɛ se k'a fɔ ko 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 ka n'i sɔrɔ a ka da la han ne kɔni ye n ta f'i ye wa mɔgɔ ye min f'i ye n y'a f'i ye mais n'i bɔla n'i nana sɔrɔ i bɔla i ye mun k'i la i b'a dɔn. E k'i da bɔ ne na sa e cɛnin yɛrɛ de ka kuma la. Mais ne tɛ ka se ka ɲinɛ i kɔ. I ka di min ye min fɛ hali ni tɛ min ka dɔn ka bɔ min fɛ. I ma dɔn a bɛ mɔgɔ fara distance. Elle était nue amoureuse depuis seule. Elle m'aimait, je l'aimais. Kɔrɔkɛ se. Ouais, kelen dɔgɔnin duman. Caman de bɛ da. Walayi ma kan foyi tɛ i yɛrɛ bi. Cɛ yɛrɛ cɛ bilama i fɔ ka dɛ. A bɛ cogo di walayi kuma. I bɔra jɔn ta bi min kan. Falenba. Cɛ ne kɔrɔkɛ ma ye. Kɔrɔkɛ b'a ɲɛnabɔ. Walayi a bɛ kɛ cogo di n sigilen don. I mɔna. Bon, awɔ cɛ est ce que n mago bɛ ji de la quoi. Ne ka taa furakɛ. Terikɛw dun. Bon, i ma ne teliya sera a faga na mais. Ma fɔ sisan sisan e kɔni ne ye min fɔ o de bɛ kɛ o. Ah d'accord i teliya. Nin ko jugu koyi. Ah ala. Ne tɛ ne ka wari ko tɛna na ɲɛnabɔ koyi. Ne kɔni ka sira minɛ n b'a kala. A bɛ kɛ kolo kɔni. Tijo. Bato. Souvent moi j'ai envie, parfois j'ai ma goodbye. Voilà. Ça va. Vas-y. Et quel est le mais à plan même. Voilà, un petit peu, mais mais Ah ouais ouais. Ah tu vois. Vas-y. Ne jate min filɛ o don o don Ah ouais, il a fait. Bon, hakili b'a la wa n bɛ ka taa n ba ka ci la mɛ an yɛrɛ cogoya min na wa. E bɔn bi y'a to ne ye diɲɛ kuma in fɛ yen. O yɛrɛ ka jate minɛ dɔrɔn wagati ka gɛlɛn dɔrɔn ko b'a tɛ e kama dɔrɔn ne. O ye n ko ten. Ouais. Tɛ n bɛ nin bila yan hali tɛ kalan Ne tɛ se ni n ka wari ko nana o kuma na n y'o kɛ. O fana b'a la. O b'a la dɛ. O fo b'a tɛ hali ni tigɛ di yan o ye. Bye, an bɛ kɔfɛ. Mɛna dɛ, o kuma e kun bɛ mun de la? N ko worobinɛ fana da ka suma e yɛrɛ bɛ worobinɛ ko ninnu dɔn sisan kuran bɛ tigɛ tigɛ. Ah, i t'i jɔ. I tɛ dɔɔnin min. Minɔgɔ tɛ n na mɛ a da kan. Nin ni sa. Ne ɲɛ b'e la cogo min i kan jalen don. I kan jalen don. A y'an kelen dɔgɔnin. A bɛ kɛ cogo di? Dɔgɔnin tigɛ ye damu de ye. Ne yɛrɛ tɛna caman min yɛrɛ ye. Mɔgɔ bɛrɛ tɛ ne nɔ walayi. E bɛ ka ne jagoya de. Kana min ye ni terikɛ nana ne tɛ taa ji ta nin y'a bannen de kana ji d'u ma dɛ. I kelen ka nin hali n'i bɛ don so kɔnɔ. A kumana e jumɛn de kɛ nin na i ko ko n terikɛ ka na min. E ji gansan. I jɔ ka yɛlɛ fɔlɔ. Kana min ye. I yɛrɛ bɛ san worobinɛ kelen i bɛ taa bila so kɔnɔ i bɛ to k'i ɲɛ a la ni kuran tigɛ hali sufɛla fɛ. A yɛrɛ o kumana n y'a f'i ye ko n tɛ se ka n y'a f'i ye ko n tɛ se ka jago san. Ala ma se a cɛ i yɛrɛ. Ne fana ne ye jago de k'a la o. Hali ni y'a sɔrɔ i ye ba de k'a la kɛ ne ka fura de b'a la n ka wɛri san. Yɔrɔ an tɛ mɛn jala de e kuma dɔ la fana. Ayi i fana tɛ ten dɛ i tɛ ten yɛrɛ de i tɛ ten yɛrɛ e kuma dɔ la ma i bɛ réseau yɛrɛ de bila ji gansan ko n terikɛ kana min a la. I terikɛ tɛ min a la ne de y'a fɔ. Bon a bɛ min na a bɛ min na i y'a faamu wa o tuma ne ye jumɛn de kɛ nin kɔnɔ e b'a gɛn bɔn wula bɔ n ka gɛrɛn na taga bɔ yen taga bɔ yen taga wula bɔ. N tɛ foyi fɔ nin walayi ne don so kɔnɔ ka nin kama walayi n tɛ ne est ce que nin bɛ ne dɔn.